An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dɔ fɛn yɛrɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san o kalo 6nan ye juin kalo ye bi o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye selifitinin kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 27 ye jate la san kalo tanna don hijira san 1442 san dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ bi an ka furancɛla fanga ma ɲɛma ne y'a sɔrɔ ɲɛma danga tun don ko kɔfɛ yɛlɛma donnen kɔfɛ bandaw ale ka fanga taabolo la bi Asimi Goyita kan ka kɛlɛkɛsiɲɛ kɛ bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la lakanabaliya bi an balana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔfɛla fɛ kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan u ni Asimi Goyita ye ɲɔgɔn ye sibiri tɛmɛnen na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi min ye lakanabaliya kuma ye minakakaw fɛ bi olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni ko b'olu ka mara kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la banangaw fɛ fara ɲɔgɔn kɛra dɔgɔfɔjɛ in kɔnɔ na ka se ka sigi dɔw kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ dozolakaw wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na k'u tɛgɛ da ta kunda kelen na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se M5RFP olu bɔra an balana k'a fɔ jumadon ka ye ka dɔn k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya du kɛnɛba la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɔra an ka jamana kɔrɔfɛla fɛ olu tɔgɔla kulu u sigira ka dɔn k'a fɔ ni jamanatigi n'i y'a sɔrɔ furancɛla fanga ma ɲɛma ye Asimi Goyita n'o ye ɲɔgɔn ye sibiri don an balana k'a fɔ kulu in n'a bɛ wele ko semi olu ka lajɛrɛ kɔnɔna na u ni jamanatigi maa bɛ se ka fɛn min fɔ a yirala k'a fɔ k'u ka lajɛrɛ k'a kunba kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka fɛɛrɛ balile tigɛ bi Mali ndomo jatigiya n'o dira Asimi Goyita ale kɔni ye o jɔyɔrɔ ta o tali min kɛra ani kulu bɛ ka ɲɔgɔn ye k'a bɔ minɛ kɔnɔna na da sira kɔrɔfɔ caman ma min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali ka ɲɛta ni Mali ka basigi kumaw an balana k'a fɔ u fila u ka kumaɲɔgɔnya in an balana k'a fɔ kulu in ni Asimi Goyita ka kumaɲɔgɔnya k'a fanba bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra o de ye nka maa caman ka fɔ la ko maaw sigilen tun bɛ n'a ye k'a fɔ kunnafoni bɛna yɛrɛkɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛla walima kunnafoni k'a ta k'a yɛrɛkɛ kosɛbɛ ko a kunnafoni ma kɛ o cogoya ye nka maa caman ka fɔ la ko Asimi bɛ ka nin baara min kɛ bi ko n'i y'a jateminɛ k'a bɛ fɛn min ko fɔ ko Mali ta ɲɛ min kuma b'a da ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin y'o sira dɔ minɛtɔla ye nka dɔw ka fɔ la k'e k'a dɔn fanga fɛn min na an ka jamana kɔnɔna na ko nin hakilila in ka maaw to i k'a dɔn k'a fɔ mankan caman na walima ka maaw to ɲɔgɔn sɔgɔsɔgɔ na k'u bɛ nin hakilila ninnu sigi sen kan ko a dɔ tɛ foyi ye sɔnni baaraw kɔni olu n'u ka don dama kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ bi u ye bɛnɲɔgɔnya minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ u ye sigikafɔ minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taa wolo jamana ko min na n'i y'a sɔrɔ y'an ka jamana u basigi n'o taa ɲɛ u bɛ sabati sira min fɛ u se masa ramani Ala ka kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ minakakaw fɛ bi olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ Ala ka ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ka mara ma lakana u bɛ se ka sabati cogo min na u y'a yira k'a fɔ a ma mɛn fɔlɔ maa 11 ko wulikajɔ kɛba dɔw de ye o bulu bɔnɛ u ni na olu ka mara kɔnɔna na ko n'i y'o jateminɛ ko i k'a dɔn ko o ko ti bala olu la k'o sɔrɔ kɛ ko n'i ye Menaka yɛrɛ jateminɛ nin waati laban ninnu na k'olu bɛ to ka maa dɔw ye panna na mototigi dɔw walima u bɛ marabanfɛntigi dɔw de minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ sigidalamaw ka bɛɛ lajɛlen guwan kamana na k'o bɛɛ lajɛlen to sen na k'u bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ k'ale bi ni cɛsiriyala ye kelen ye u ka dɔ fara u kan sango bi basigi ni lafiya bɛ se ka mara sɔrɔ cogo min na ko de y'an ka jamana jateminɛ bi yɔrɔ si kelen tɛ bi k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ k'i b'i da i sunɔgɔlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ i yɛrɛ sunɔgɔ cogo ɲuman na k'a sɔrɔ i ka jamana ka basigibaliya u bɛ ka cogo fani fansanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ ko muso suwa bɛna da fara kura wɛrɛ bɛ k'u ka ko fara a kan ko fɛɛrɛ balilen ka tigɛ jamana marabaw bɛ yen u ka dɔnse yɛlɛma dɛ n'o tɛ a ko kɔni tiɲɛ Ala ka ko gɛlɛya kɔni k'a bɛ ka t'o minɛ kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na u k'u bɛ fɛɛrɛ balilen hali bi u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u tɛgɛ da takunda kelen na sango Mali kɔnɔna na an bɛ bolo min ka bi
kanto finitigilakaw yɛrɛ ka bolo kan k'o de waati kelen kɔnɔna na gɛlɛya kɔni ka dɔ fura kan ka sɔrɔ a la lakanabaliya hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bi jamana in basigi o kɔrɔfɔ min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ bali yɛlɛ da bɛɛ o la ala kan ka jamana kolosuma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ banankaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bana marabolo kɔnɔna na dugu 80 kɔ an balana k'a fɔ n'a yɛrɛla k'a fɔ u ka kunnafoniw na k'a fɔ lakanaba kelen tɛ yen kɔmanda yɛrɛ min tun bɛ yen kunnafoniw carilen kɔfɛ dɔ afiriki kɔnɔna na k'a fɔ ko siganama dɔw yera kɔmanda y'a ka minɛnw cɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛkun sɔrɔ ko man dɔgɔ sɔrɔ la k'o sɔya kɛ n'a fɔra bi k'a fɔ lakana o de kan ka sabati ka se k'olu sigi nka ni lakana tɛ yen ka se ka taa se siganama dɔw olu yeli ma ale bɛ taa fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ ko nin kɛra so ye kunnafoniw na kɔmanda kɔni ko i ka dɔn ale ye sira ta o kuma min kɛra wulikajɔw tilala ka kɛ bana ma ɲɛmaw fɛ ka welew bila an barana ka f'u ka mara kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi k'u kɛlen bɛ kɛrɛfɛden lakanabaliya sababu ye u ye wulikajɔw kɛ dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔna na n'o daminɛna juma dɔ kana sibiri la ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan dozolakaw dugu denmisɛnnakaw u bɛɛ lajɛlen ka jago tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛna mun de kɛ u ka kunnafoni cari ka wulikajɔ kɛ k'u hakili t'u ka yɔrɔw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa tɛ k'i yɛrɛ lakana i yɛrɛ ka fɛɛrɛ balilen tigɛ k'a fɔ k'u bɛ ka lakana wɛrɛ ta lakana bɛ yen n'u bɛna dankari jamana ka hakɛw la o tɛ dɛ olu tɛ dɔ ye dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ lakanabaw tɛ yen u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ kunnafonibaw la u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ tɛgɛ don bolo u yɛrɛ ma k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sanko lakana bɛ se k'u ka mara sɔrɔ cogo min na u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni k'u hakilila ta o kɛnɛ ka maa caman ka fɔ la ko ni hakilila minnu talen filɛ n'i y'a jateminɛ k'a bɛ fɛn min ko fɔ yɛrɛ lakana y'a kunba de ye u ka mɛri kalifa ka fɔ la ko nin kɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ u bɛ ka fɛɛrɛ balilen tigɛ hali bi u bɛ ka wele min bila ka ɲɛsin jamana maa ɲɛmaaw ma dɛmɛ ɲɔgɔnya la n'o dɛmɛ ɲɔgɔnya sabatira hali sini e ka dɔn nin baara min bɛ la ka k'u fɛ u b'a sozoro dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ fɛɛrɛ balilen ka tigɛ olu bɛ se ka lakana u ka mara kɔnɔ cogo min na o kɔfɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ye n'o ye siganama dɔw ye walima i ka dɔn k'a fɔ jagokɛla dɔw n'o dɔw ye maa jɛma dɔw ye minnu b'a la ka to ka yala yala pana na u ka mara kɔnɔ k'u bɛ telefɔni jago u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ olu bɛ se ka ta ka b'u ka mara kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka basigi sɔrɔ u ka mara kɔnɔ cogo min na bɛnkɛrɛw hakilaw kan kuma kolomara tɛ dɔ yɛrɛ bi u bɛ fɛ u ka lakana ka sabati cogo min na u y'a kunba de an bɛ dugawu de kɛ jamana in kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'o kan kɛ jamana ye n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi kolonɛl asimi goyita ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ furanjɛla fanga ma ɲɛma danga tun don a kalenna o la o kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko furanjɛla fanga ma ɲɛma dangaya o bɔra ma a yɛrɛ de bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ furanjɛla fanga ma ɲɛma yɛrɛ bi dɔw ka fɔ la ko kabini waati min n'i y'a sɔrɔ fanga daraki kɛra k'i ka dɔn k'olu sigilen tun bɛ nin kan a dɔw ka fɔ la ko k'o kɛcogo de ma ɲɛ k'o de kama k'u yira nin kɛnɛ kan o n'a tabalile bi kɔni asimi ale bɛ se ka kale jamana marali kama kalenga siɲɛ yɛrɛ mun de don Abibu Dambele ale y'i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana in maaba ye min bɛ yen n'a y'i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ ka furubacaw kɛ o kɔfɛ ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la a bɛ yirimajɔ Masnaka don Siri Kulubali ye ɲininkali k'a la kalenga siɲɛ yɛrɛ kan u ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Habibu Dambele sigilen bɛ yirimajɔ. Habibu Dambele i ye cɛkɔrɔba ye an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goyita a bɛna kale jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ e hakilina ye jumɛn ye kaleli nin kan. Kale ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ n bɛ yɛrɛ Siriki Kulubali fo fɔlɔ k'a bila i fo ne bɛ bɔ Masina mara la an bɛ a bila i lamɛn bon foli in kɔfɛ k'i kale ko n kɛra jamanatigi ye n di jamana janfan anw t'o la bilen ne ka miiri la an t'o la bilen i b'i kale fɛn dɔ de kan n'i ma se k'o fɛn kɛ dɔrɔn an bɛ ɲangi ni Asimi b'a kale an b'a fɛ ne yɛrɛ si ye san 80 ye mɔdenw de bɛ yen fɛnw bɛ yen nɔ n'an m'an jan olu bɛ kɛ cogo di a b'i kale ko u y'an ka nafolo min détourné miliyari ni kalo 6 kɔnɔ a b'a minɛ n'a m'o minɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ten k'an m'a sanctionné jamanadenw wari détourné ka jamana wari détourné ne ye baara kɛ TB la ka retraite ta n'i bɔra Dar es Salaam k'i bɛ taa Ndomikɔrɔbugu yɔrɔ min bɛ sira barré o de ye alisima illicite ye n'i ye Mali wari miliyɔn 1 détourné o kɔrɔ k'i ye maliyɛn 1 faga o tuma a k'a fɔ ni maa min ye miliyɔn 1 détourné Mali bɛɛ n'i ye miliyɔn 1 détourné i b'i san 7 kaso kɛ pour que peine de mort kana fɔ an fɛ yan i b'i san 7 kɛ kaso la i k'an ka denmisɛnnin ba 70 a k'o bila ka taa formation la formation tɛmɛ kalo 6 kan u ka na n'u nana n'an ka finitigiw bɛ taa kɛlɛ la parce que ne t'a fɔ sɔrɔsiw k'a daminɛ a bɛɛ finitigi de n'u bɛ taa kɛlɛ an ka jamana bɔ bolo la u k'an ka sara kalo kalo n'a bɛ denmisɛnninw bila ka taa kɛlɛ la 100,000 minɛ dilen kɔrɔ ko u labɛnnen kɔ a b'a kɛ ten n'o bɔra yen an bɛna sarako kan Asimi ka sara pour que kɛlɛ ka ban mɔgɔw funu bɛ minɛ e t'a dɔn u t'a ɲɛ f'i ye mɔgɔw funu a bɛ wari min da wari de ka ca i ka sara kana tɛmɛ miliyɔn 20 kan i ka premier ministre ka sara miliyɔn 15 ministre tɔw ta miliyɔn 1 ni 100,000 a kana tɛmɛ o kan Mali kɔnɔ fɛn fɛn administration mɔgɔ a bɛɛ ka sara ka da 100,000 na fo ka se san 10 ma ministre i ka so saralen don i bɛ tiji sara i tɛ fɛn sara an kana kɛ abada ko an bɛ élection ka sɔrɔ an ma jamana libéré n tɔɲɔgɔnw sigilen bɛ jamana yɔrɔ caman ne yɛrɛ san 80 ye ɲini u bɛ n wele ko aw bɛ Bamakɔ k'a kɛra cogo di u b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ a b'o de fɔ n ye a tɛ se ka kɛ abada parce que an tɛ se ka voter an ka mɔgɔw tɛ se ka voter ni Asimi sera k'o kɛ kalo segin ban ye n'o banna an bɛ sa bila ni kalo 6 d'a ma transition na a b'a kɛ pour que an ka jamana ka libéré pewu an ka élection ɲuman kɛ n'o ma k'an tɛ bɔ de ala k'an n'i y'i kale parce que maa bɛ kale ala de la
an bɛ kalani min kɛ o tɛ o yɛrɛ ala yɛrɛ b'a kale fɛnw na a ka tile ala b'a kala ka danfɛnw de la n'i kale n'i m'a bɔ a sira fɛ a bi n'a fɔ ni maa min dara kungo fɛ ka taa ŋɔni tigɛ ka ŋɔni sama i nɔfɛ yɛrɛ se tɛ da ŋɔni na o min b'i kɔ kan o se tɛ da la wa e y'a kɛla ko kungo kɔnɔmɔgɔw ko don wa i kɔ de bɛ tiɲɛ i ka ŋɔni sama in dɛ ko min b'i kɔfɛ olu sen bɛ da la dɛ o kɔrɔ ye ko n'i ye kojugu kɛ jamana n'i ye nkalon tigɛ i kɔ de bɛ tiɲɛ n bɛ ka min fɔ a ye n bɛ ka kɔnɔnajɛlɛ kuma de fɔ an bɛ si la an bɛ dugawu k'an sirannen don an siranna an siranna mun na san bi segin denmisɛnninw denw ye muso furu f'olu denw ɲini ka furu an sirannen don ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an tɛ se ka ɲɔgɔn bolo f'an ka proposition de an b'a proposer de asimi bɛ jamanadenw ka wari ɲini ka d'u ma n'i ma se k'o kɛ yɛrɛ bɛ sanctionner mais i b'i kale o de kan dɛ n ye n kɛlɛ aw ye n b'a ɲini fo ni min ti yan parce que a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ o ti yan i bɛ don min na se i bɛ k'o introduire o y'a yɛrɛ faga ou bien mɔgɔ y'o faga i se t'o la o mais mɔgɔ min nalen bɛ ka tila k'o namu o tɛ kɛ dɛ an baladan k'a fɔ ni tun ye Abibu Danbɛlɛkan ye ka bɔ Yirimajɔ Masinaka dɔ a y'a fɔ cogo min na olu ye fɛɛrɛ balilen tigɛ jamana in kɔnɔ na ka forobacaw kɛ don dɔw tɛmɛna n'a fɔra ko Mali wari miliyɔn 1 k'o yer'i nɔ na i b'a dɔn k'o kɔni o Zanbugu tako kelen i b'o kɛ ka n'a ye bi miliyari miliyɔn tɛ bilen dɛ miliyari n'i y'a sɔrɔ miliyɔn sigiyɔrɔma fo 1000 o kɔni b'a la ka kɛ maaw bolo bi anw ka foroba nafolo la i n'a fɔ Tobo in na nugu la Tayɔrɔndanya o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sabati bi an ka jamana kɔnɔ na nafolo joli joli bɛ bi miliyariw la n'o b'a la ka fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walima i b'a mɛn ten ko nin miliyari kɛ in ko nin tunna o y'a kuma dama de tulo la ta ti bɔ si ti bɔ n'o ma kɛrɛ an ka jamana kɔnɔ an mago bɛ basigi min na fantanw olu de joli minen bɛ k'olu joli minen to jamana si kɔnɔ na basigi tɛna ni min ye tɛgɛrɛ fɔ walima ni min ye kolo ci n'o bilala la sini ni sinikɛnɛ o b'a mankan da minnu bɔra la olu kɔni ta ye anw tun bɛ nin an da tun bɛ tulo la an da bɔra tulo anw tɛ sɔn bilen fanga dafiri fanga ɲɔgɔn sama fanga sɛgɛrɛma cɛ jamana mana taa u bolo kan a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni o bɛ sabati a ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana k'a bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye M5RFP olu bɔra jumadon k'a yɛrɛ k'a fɔ u kɔni sigilen sen kan o sankunbɛn tun bɛ bɛn sibiridon ma nka don fɔlɔfɔlɔ in bɛnna juma de ma u ka bɔ olu tun ye jumadonya ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ bɛn e ka dɔ sibiri ma o tuma u bɛ segin ka na juma nɔfɛ o de kɛra so ye a kɛ juin kalo tile 4 tɛmɛnen ye u kɔni bɛ ka dɔ k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya o do kɛnɛ ba la nka min kɛra maa caman kɛmana ganyɔrɔ ya la Imam Mahamudu Diko ma i kɛnɛ kan dɛ o kɔfɛ Sheikh Umaru Sisoko a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ma i kɛnɛ kan nka ale ta ko i ka dɔ darula tun ye o ye maa caman yɛrɛ kɛnɛ in yɛrɛ kan maaw sigilen tun tɛ ni minnu ye k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan an balola k'a fɔ nbiliba bɔ don i n'a dɔw don k'a fɔ ko fɛn ɲɛnama ka ca bɛɛ lajɛlen jɛra ka bɔ dɔw ka fɔ la ko nin dɔw yɛrɛ kɛnɛ kan dɔ yɛrɛ tɛrɛ jɔyɔrɔ ko kɔ dɔw ka fɔ la ko y'a fɔlen ko M5 kɔni olu ka jɔyɔrɔ ta minnu tun t'a la k'o dɔw yira dɔw yɛrɛ tun b'a la olu fana ma ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma a kɛnɛ kan Imam Omar Jara ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ Malien cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba le 5 juin 2020 o don jɔnw farala ɲɔgɔn kan ka wele bila Maliens ma ko jamana taabolo man ɲi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a bɔ o don MK FSD ka fara coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahamudu Diko SEMAS olu fɔlɔ farala ɲɔgɔn kan gafe kɔnɔ sisan a sɛbɛnna ko MPJ faso yele mouvement patriotique pour la justice ko ye SEMAS nɔ labila awɔ a y'a nɔ labila tɔgɔ la mais a m'a nɔ labila hakilina la sabula an bɛ SEMAS sigi don min na ne tun bɛ yen ne ni Isa Kawu Jim an fila de fɔlɔ la kumana SEMAS kan an ye SEMAS sigi ni hakilina min ye o bɛ M5 kɔnɔ hali bi don in na donc ne b'a ye mɔgɔ de taara mais hakilina bɛ yen Imam Jara anw ti tɛmɛnen neni ayi anw b'a faamu min tɛmɛna o tigiw filila de Mali mago bɛ min na bi o de y'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de la nin jɔyɔrɔ in na n b'a fɔ n ka cɛkɔrɔba in na Imam Mahamudu Diko kɛrɛfɛ kuma tɛ n bɛ message min fɔ a ɲɛna nin tribune na jamana in bɛ yɔrɔ min na bi ko a fɔra kumakan na ko dɔnnibagaw de ye nabiɲumanw tiɲɛ tabaga ye o tuma o kɔrɔ a bɛɛ kan ka kɛ anw na mais anw de ka ka yafa ka tila ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mission ma ban dɛ Mali mago bɛ Imam Diko la a mago bɛ Usman Sherif Madani Haidara la a mago bɛ Kuyela Nyoro a mago bɛ Sheikh Lassana Kane la a mago bɛ Sheikh Ibrahim la a mago bɛ Sheikh Sugule la a mago bɛ an ka archevêque la a mago bɛ processeurs na a mago bɛ catholiques la Mali mago bɛ an ka donsow la an bɛɛ de ka wuli ka Mali kuma bɔ bi fara ɲɔgɔn kan M5RFP ka fara parti politique minnu fɛnɛ nana olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɛ kulu kelen ye association minnu nana olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɛ kulu kelen ye minnu y'a dɔn k'olu bɛ se ka bɔ u place la DFM ka syndicat
ka fara politique ka syndicat kan u y'a dɔn u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ se ka don kaso la u bɛ se ka b'u place la u ko k'olu b'o préféré mais olu tɛ Mali to yen a ka bi dingɛ kɔnɔ le 5 juin o bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan Ala y'a kɛ an jɔra nin kɛnɛ in kan le 5 juin ka jɔ nin kɛnɛ in kan nɔ le 19 juin ka jɔ nin kɛnɛ in kan le 10 août o yɔrɔ la dɔw gosira le 10 août mugu cira dɔw la dɔw humiliera dɔw minɛna ka don kaso la dɔw taara kaburu kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ minnu taara kaburu kɔnɔ Ala ka hinɛ u la o bɛɛ kɔfɛ le 18 août an ka finitigiw olu nana k'u nana o kɛlɛ in kuncɛ jamana ɲɛmɔgɔ min o don n'a ma maloya ka mugu ci a ka jamanadenw bololankolon na k'a sɔrɔ u ma foyi ɲini a fɛ k'a ka sariya tile ko bɛɛ nafolo k'o ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ta ye k'a ka baara kɛ sécurité kana jamana kɔnɔ a dɛsɛra o de la jamanadenw y'a ɲini a fɛ k'a ka taa a ye mugu ci u la o don o la le 18 août ni an ka finitigiw y'o kuncɛ u y'a yira k'a fɔ olu nana M5 ka kɛlɛ kuncɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya nana gɛlɛyaw nana olu ni M5 RP ni ɲɔgɔn cɛ mais Ala barika la o gɛlɛya in an b'a jigin k'a fɔ ko o kuncɛra o baara in kɔnɔna na M5 welela ka primature di a ma ni o ye premier ministre ye o dira M5 RP ma o partenariat kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun de bɛ se ka kɛ ka jamana wuli k'a jɔ M5 cɛ ni muso anw t'o jate k'o kɛ k'an ye victoire sɔrɔ dɛ ayi anw b'o jate de ko Ala ye an lajarabi ko anw kan ka baara de kɛ bi Malien bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye o yɛlɛma in kɔnɔna na cogo min yaasa an ka transition in a kun bɛ ka taa kunfɛ an ka segin ka bila araye kan anw ka faamu ye nin de ye. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Imam Omar Jara ye kɛnɛ kan o kɔfɛ Dr Choguel Kokala Mayiga min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni tɛgɛkɔni si ma ale ma Mali ministre ɲɛmaya nɔfɛ ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye fanga ka ci fɔ maaw ye ani bi wulikajɔ min bɛ yen n'o ye hakilila ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma olu fɛ M5 yɛrɛ kuntilennaw Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ o filɛ. M5 martyrs minnu sara kɛlɛ in kɔnɔ Ala k'u dayɔrɔ suma n kɔrɔkɛ Sumaila Sise M5 militant de don n'a kun bɛ yan bi peut-être ale de kun bɛ kuma ne place la mais Ala y'a décision wɛrɛ ta an kan ka Sumaila bɛ kɛlɛ min la k'o continuer k'a fɔ a somɔgɔw ye a parti ye ka ma ɲinɛ kɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si kana to kɛrɛfɛ o de ye M5 tɔgɔ ye président de la transition a ko n ka ci f'aw ye k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ diaspora la ani Mali partenaires bɛɛ ye a hakilina ye ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la maliyɛnw bɛɛ kan ka k'a bolo hali n'ale M5 bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a ka souhait ye M5 fana a souhait de filɛ nin ye président de la transition a ko n k'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka dugawu k'a ye maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ communauté internationale maliyɛnw tɛ fitiriwale ye Faransi président y'a fɔ yan olu nana kɛlɛ min kɛ Mali la u nana juru de sara Mali ye engagement ta a b'a waliya dans la mesure a bɛ taa maliyɛnw ka intérêt la bi bi in na an bɛ baara ka communauté internationale jamanaw bɛɛ fo. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Dr Choguel Kokala Mayiga kan ye a y'a fɔ cogo min na ko fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ Mali ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔnba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ na jɛɲɔgɔnya b'a ni diɲɛ jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn kan ka kɛ kɛta la n'o bɛ ɲɛta ci an ka jamana ma k'o baaraw bɛna sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ jamana in kolo suma o bɛna sira o sira fɛ Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balɔnna k'a fɔ min ye an ka jamana bilama ye mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔ ani jamana in bilama lakanabaliya ka taa se lakanako ma o bɛɛ lajɛlen kan ka na sira jumɛn fɛ Dr Ahmed So o ye ka dɔn k'a fɔ tɔn ɲɛmaaya an ka jamana kɔnɔ na ɲinikɛlaba dɔ ale bɛ hakilila di an ka lamɛn. O kan ka ko bɛɛ kɛ pour que u bɛna gouvernement kura min sigi a ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ko ye komi i yɛrɛ b'a kalama fɔra ko Choguel Mayiga o de bɛna kɛ a ɲɛmɔgɔ ye o kɔrɔ ye ko u b'a fɛ u ni M5 ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini a daminɛ na ni ɲɛna o kun ka kan ka kɛ comme a bɛ fɔ tubabukan na qu'il n'est jamais trop tard pour bien faire o ye ko ɲumanba de ye min bolo dalen don an bɛ dɔ min kɛ sisan dɔrɔn Ala ka se ka u ni hakili ɲuman bɛn pour que ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini minnu bɛ se ka baara kɛ pour que transition nin ka bɛn an ka laban élection ɲuman kan ka se ka jamana ni jɔli daminɛ parce que n'i y'a ta k'a munumunu cogo cogo n'i b'a fɛ jamana kɔni ka taa ɲɛ
f'i ka baarakɛlaw de ɲini minnu bɛ se baara la i k'olu ta n'i taara diɲɛ fan o fan n'i y'a lajɛ ko jamana minnu u bɛ kan ka taa ɲɛ fɛn wɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ka pilasi ɲɛnamaw d'u ma u ka baara kɛ an b'o de ɲini bi bi in na je crois que maliyɛnw mago b'o de la bi pour que jamana ni a bɛ sɛgɛn min na an ka se ka dɔ bɔ a la an ka tila k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que an ka jamana ka taa ɲɛ an t'a dɔn ni réforme dɔw ka kan ka kɛ u tun b'a fɛ ka jɛkulu dɔ sigi n'a bɛ f'o ma ko agence unique des élections bon est-ce que o baara bɛna daminɛ wa bon an t'a dɔn fichier électoral fana de situation min na o kibaruya ninnu bɛna sɔrɔ ni gouvernement nata n'a y'a ka déclaration de politique générale kɛ ale bɛ sɔrɔ ka se ka état des lieux kɛ pour que an ka se k'a dɔn o de kɔfɛ sa a bɛ se k'a lajɛ ni élection bɛ se ka kɛ a waati la mais min kɔni don a koronnen don a bɛ gɛlɛya ne kɔni ɲɛna bi an bɛ se ka min fɔ k'a fɔ ko an sewara dɔɔni bɛɛ b'a dɔn bi ko an ka kɛlɛkɛlaw u jɔlen don an kun bɛ min dɔn fɔlɔ ko n'a fɔra ko marifa cira dɔrɔn u bɛ cɛrɛn bi bi in na u jɔlen don u bɛ kɛlɛ la o kɔni mɔgɔ mɔgɔ b'a kunya kalama dɔn olu b'o dɔn o ye koba de fana ye bon maintenant min ye faransi ka fan ye yarɔ n'i ko k'i b'a kuma daminɛ dɔrɔn dɔw b'u pan k'i jɔ haa nin ye faransi ka mɔgɔ de ye haa nin bon u t'a kalama yɛrɛ an bɛɛ ye maliyɛn ye olu tɛ mali fɛ ka tɛmɛ tɔw kan mais mɔgɔw bɛ fili sira kan n'i b'a kalama i fana k'i fɔta fɔ a la ne b'a fɔ faransi ma wuli a yɛrɛ ma ka na mali transition fɔlɔ min kɛra jɔnda ani jango siso de wele k'u kana u nana o y'a sɔrɔ jadisi ninnu bɛ fo kɔnɔ de sa u ye kɛlɛ kɛ u y'an dɛmɛ an k'an ka duguba ninnu libéré filiba de kɛra u fɛ yɔrɔ min na o kɛra kidali yɔrɔ ye maintenant faransi bi bi in na u bɛ miliyɔn fila euro o de bɛ bɔ tile o tile pour que ka kɛlɛ ni fɛn mali kɔnɔ bon n'i y'o o yɛlɛma an ka faransi fa la o bɛ bɛn 1,350 milliards ɲɔgɔn de ma bon n'i y'o o wari lajɛ wariba de don il faut k'an ka faamuya fana ko élection gɛlɛnba dɔ de bɛ Macron bolo san wɛrɛ ani min bɛna se ka élection ni sama ɲɔgɔn bolo o ye Marine Le Pen ye bon bɛɛ tun b'o o muso nin dɔn ale yɛrɛ dawuli datugu émigré ye or an bɛ ɲinɛ min kɔ an ka mɔgɔ min bɛ Faransi bi a ka ca ni mɔgɔ 20,000 ye an ka maliyɛn min bɛ yen o ni minnu papier tɛ minnu bolo olu dun de jamana nafolo sɔrɔba bɛɛ b'olu de la parce que olu bɛ wari min bila ka na san o san o ka ca ni miliyari 1 ye euro bon ni an ma farati ka an yɛrɛ ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko mɔgɔ min ni ale ma se an ka émigréw ma k'a fɔ ko o ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na n'o o yɛrɛ ko k'ale ɲɛ tɛ da farafin kan n'anw kɛra sababu ye o tigi de ka fanga sɔrɔ an b'a k'an yɛrɛ la n'o nana ale ye nationaliste de ye k'u ka minɛnw cɛ ko ka taa ko k'a koɲa t'an bolo an y'a kɛ jɛnna an b'a k'an yɛrɛ la mɔgɔw bɛ kule ko risi risiw tɛ na ten koyi dɔ ko ko risiw bɛ Centrafrique risiw tɛ Centrafrique mercenaires risiw de bɛ Centrafrique o mercenaires ni gouvernement bɛnna ko jama ni sanu min bɛ bɔ u bɛ sara o la olu mercenaires minnu bɛ yen o ye Centrafrique problème ye ɲɛnabɔ wa élection kɛra kɔsan na Centrafrique ni Nations Unies kun tɛ Bozizé président kɔrɔ ani rébellion olu mana don fo Bangida la non mɔgɔw ka ko kɛ ni hakili ye mɔgɔ t'i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila k'i b'i biri k'i senkɔrɔta ta n'an ko k'an bɛ Français gɛn ni réseau mana an b'a kɛ cogo di hali ni an ka armée bɛ kɛlɛ la il faut que san damadɔ de ka kɛ pour que armée ka se ka former ka ɲɛ a ka minɛnw sɔrɔ pour que a yɛrɛ kelen ka se ka jamana défend pour le moment an mago bɛ kɔfɛ mɔgɔw la donc ka ko kɛ tenkule ni mankanw ye u tɛ ko mun kalama mɔgɔw ka sabali an balona k'a fɔ ni tun ye Dr Ahmed So ye o y'a fɔ cogo min an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ yarabi ala kɛ n ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye kulu min bɛ wele ko SAMU social olu ye fara ɲɔgɔn kan sifin denmisɛnnin dɔw n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka olu kɔni ka baara degew k'u lakɔgɔli k'o baaraw sigi sen kan o ɲɛmaa ye maa min ye Alu Kulubali don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn kana n'u ye centre la n'o ye nɛgɛbulo ye ka n'u don formation na nɔ juin kalo tɛmɛnen nin kalo in bɛ kɛ a san 1 de ye kalo 12 b'a la ka nɛgɛ baara kalan wa o kalo 12 kɔnɔna na u ye kalo 1 kɛ stage la donc tɔ kalo 11 u y'o kɛ formation théorique la bi sɔgɔmada na an kun nana ka na u ka formation ka na kun cɛ ka u ka attestation d'u ma k'a yira k'a fɔ sisan kɔni u kɛra bololabaarakɛlaw ye u ka hadamadenya bɛ se ka segin vraiment a nɔ na denmisɛnnin u bɔra dekun de kɔnɔ u tun bɛ bamanankan de la u tun bɛ dekun suguya bɛɛ lajɛlen la yen nɔ an bɛ se k'a fɔ denmisɛnnin ninnu vraiment u kun tununnen don mais sisan ni formation bɛna kɛ sababuya ye u ka se ka u ka hadamadenya kɛ lafiya la ka se ka jɔ n'u yɛrɛ ye ka jɔ n'u mansaw ye ka kɛ jamana jɔbaga dɔw ye
denmisɛnnin ninnu farala désormais jamana denmisɛnnin tɔw kan u ka hakɛ ye min ye jamana ka san kɔni u ye o sɔrɔ u y'o sɔrɔ ala ni an ka baara sababu ala ni nɛgɛdulon ka baara sababu ala ni an dɛmɛbagaw fana ka sababu n'o ye union européenne ye ani coopération dɛmɛnɔ ko ye dɔw bɛ yen ni ala taala sɔnna ma an bɛna baarakɛ minɛn di olu ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka baara misɛnninw kɛ ayiwa u yɛrɛ ye nka kalo 12 baara dege la a ti i kɛ patron ye donc caman bɛ yen olu bɛna bila atelier la hali bi ka se ka u ka formation tɔ dafa an bɛna dɔw dɛmɛ ka baaraw ɲini an fɛ min la pour que u ka se ka baara in waleya fɔlɔ ni ala taala sɔnna ma an bɛna dɔw dɔw bɛ se ka baarakɛminɛn sɔrɔ ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye denmisɛnnin ninnu kɔni an kamana ma gan cogoya si la u bolo bɛ don baara la cogoya min na an kamana ma gan o la parce que formation in kɔnɔna na an ni tɛgɛtaw dɔw ye tɛgɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ UMEX ale ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye furunɔ nafamaw ye olu tigɛlen na jamana in kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ u bɛna furunɔ miliyɔn 1 de dilan ka feere mali jamana kɔnɔ o furunɔ ninnu dilali la ayiwa ni ala taala fana denmisɛnnin ninnu sɛnɛna don o la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'alu kulubali ye u y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin minnu lakɔgɔli filɛ yarabi ala k'u ka siniɲɛsigi ka ɲɛsin jamana ka ɲɛtaa ma n'an bɔra ye denmisɛnnin ka kulu wɛrɛw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bamakɔ marayɔrɔ 6nan commune 6 kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kɛ fɛɛrɛ balalen bɛ se ka tigɛ cogo min na olu yɛrɛ ka kɛta ye mun ye u kan ka hakɛ jumɛn de bɛ n'i y'a sɔrɔ u kan ka kɛ olu yɛrɛ ka bolo kan u da sera o ma ni ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli ka kunnafoniw ɲɛkɔrɔ u bɛna wuli ka jɔ ka yɛlɛma ka fɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ mairie ye k'u sen don u ka kɛtaw la kɔlɔsiliw ni taasiraw bɛɛ lajɛlen la o kumatigi maa min ye Umaru Keyita don ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Umaru Keyita wele kun ye min ye anw ye association ye min ye denmisɛnninnakaw ye faralen ɲɔgɔn kan denmisɛnnin jɛkulu ye donc an y'an fara ɲɔgɔn kan yalasa ka kun caman k'an sen don kun caman na an ka commune kɔnɔna na o kun ninnu dɔ la kelen an fara ɲɔgɔn kan bi n'an sera ka o kɛ gafe ye k'o ci an dɛmɛbaga jɛkulu ma n'o bɛ wele ko projet donc o projet sɔrɔlen sisan donc projet bilali sen kan o baara de kun ye wulada in na ye donc projet min bɛna kuma kalo 6 nata kɔnɔna na mara kan ka kɛ cogoya jumɛn na commencer kan ka kɛ cogoya jumɛn na ani an yɛrɛ ka groupe de veille sinon groupe de mobilisation n'o ye ka se ka kulu dɔ sigi min bɛ to ɲana su ani tile mara min bɛ ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ la an ka marabagaw b'a la ka fɛn fɛn min kɛ o hakili ka se ka to o n'a ɲɔgɔnnaw la kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna sigi o kama ni ala sɔnna ma projet in ka laɲini dɔw ye mais laɲini dɔ fana ye dɔwɛrɛ ka se ka groupe wɛrɛ sigi sen kan min bɛna to anw yɛrɛ ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'o wele ko cadre de concertation parce que a ka nɔgɔ anw ma an ka taa kuma an marabagaw kɔ kan waati dɔw la mais ni an ka groupe bɛna to ɲana su ani tile o tɛ sunɔgɔ mais n'olu ye kunnafoni ninnu las'an ma a cɛ ka ɲi n'an b'o kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan ani k'a fɔ nin kɛra nin ma kɛ il faut que an ka kɛ groupe wɛrɛ la tuguni ni an marabagaw sen bɛ ye o groupe la an k'a f'u ɲɛna anw ye nin de ye aw kan anw ye nin de faamuya aw kan donc ni jaabi min bɛ u bolo o groupe kɔnɔna na n'o bɛ wele ko cadre de concertation o b'a essayer k'o ɲɛfɔ an ɲɛna projet min bɛna fɛnɛ ɲɛsin fɛnɛ an ka commune baarakɛ gafe ye n'o ye PDCG ye fo waleya b'a la k'a bɛ population a bɛ se anw yɛrɛ ka commune 6 jamakulu ma donc ka se ka o waleya ninnu lajɛ est ce que u ye an ka layidu min ta u ka fɛn kɔnɔna la san 1 san 2 fo san 5 est ce que a waleya ninnu sera ka kɛ donc ni o ye an bɛ fɛn da kɔlɔsi u fɛ en même temps k'a lajɛ ni waati sera ka se ka évaluer et kɛcogo wɛrɛ bɛna k'a la tuguni n'o ye redevabilité olu fɛnɛ ka se ka commencer kɛ anw ye k'a fɔ tiɲɛna an sera ka nin kɛ nin waati na an sera ka nin kɛ nin waati na donc an bɛna min wajibiya an ka mairie mɔgɔw kan bon tagabolo dɔ bɛna anw yɛrɛ fɛnɛ concerné n'o ye AJDN mɔgɔw ye ani plateforme o ye anw yɛrɛ bɛ se ka kalan cogo di donc ka kalan nin baara ninnu bɛɛ kɛcogo la ka kalan jamakulu yɛrɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di ka commune ka baara kɛcogo ani ka an yɛrɛ ka faso ka baara kɛcogo lakɔlɔsi surtout sariya an yamaruya an da ka se ka don minnu na donc an bɛna o kalanw kɛ mais plateforme kɔfɛ AJDN yɛrɛ équipe ni a fɔra ɲɛna salle kɔnɔ sa k'o ye mɔgɔ 19 tɛ olu fɛnɛ bɛna kalan kɛrɛnkɛrɛnlen sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye an bɛ se ka nin baara ninnu bɛɛ kalan ɲɔgɔn na cogo di donc hakili la nin fɛn damadama de bɛ yen n'aw y'aw wele o kama wulada in na. an b'a lɔn k'a fɔ Umaru Keyita u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bila basigi ni lafiya u bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin mara ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Diban o bɛɛ ye ka dɔn k'a fɔ Buguni marabolo kɔnɔna na Dogo kɛrɛfɛ Coyi Dogo commune kɔnɔna na k'i ka dɔn dugukolo mankan dɔ bɛ yen nin waati na min bɛ colonel dɔ ani dugulamaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra so ye dugulamaw yɛrɛ ka fɔ la a yɛrɛ sen ma deli ka cun ye dɛ nka a fa tun sigira dugu in kɔnɔna na e ka dɔn a wulila ko ka taa dugulamaw fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnfura dɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra tɔnsigi dɔ ye k'a fɔ k'u bɛna ni malo sɛnɛyɔrɔ ye o de kɛlen filɛ o nisɔndiya min ye ka dɔn k'a fɔ dugulamaw ka fara ɲɔgɔn kɔnɔna na lajɛrɛkɛyɔrɔ sen fɛ u sɛbɛnfura min da ko PV n'o ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ne tun b'a kɛnɛ kan ne tun b'a kɛnɛ kan n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn i b'o tɛgɛnɔ bila k'a y'o de ta ka tila ka taa sɛbɛn wɛrɛ ɲini ka sɔrɔ k'o kɔlɛ o la k'a yira k'a fɔ ko dugukolo in ko y'ale ta ye tari 6,000 e ka dɔn ko nin kɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ bɛ dugu k'u ti jɛnɛ nka u ye kiiri tigɛ Buguni
tamabɔ simabɔ ko kiri jara la u tilala kana Bamakɔ kɔnɛ na hali bi o kelen de kelen bɛ dugulamaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛna se ka kɛ cogo si kɛnɛ maa kelen olu ka dugu la kolonɛli ka taa tari 200 ni kɔ ta k'u tɛna jɛ n'a ye u ye fara ɲɔgɔn kɛ a kumatigi maa min ye o ye 400 ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Birahima 400 ne ye Dibanka ye Dogo commune na n ye dugutigi ka conseiller ye dugutigi min fana ye n bila a ka dugutigiya taama na fanga sira fɛ n fana ye Dogo commune maire ka dangan fɔlɔ ye. Birahima 400 an ye kunnafoni sɔrɔ ko dugukolo mankan dɔ bɛ aw ni mɔgɔ dɔ cɛ dugukolo yɛrɛ mun dugukolo do. Mankan bɛ ani an balima dɔ cɛ dugukolo min na dugukolo in bɛ taa tari 600 la dugukolo in sigibagaw de b'a kɔnɔ u kuntama bɛ taa du 38 bi karinɛtigi la u ka baganw b'a kɔnɔ u ka forow b'a kɔnɔ u yɛrɛ ka sow b'a kɔnɔ 2017 kɔnɔna na an balima dɔw bɛ Buguni ko Seydou Jara école karamɔgɔ kɔrɔ don mais dencɛ dɔ bɛ yen ko Mamadu Jara a bangera Buguni an bɛ don min na bi a sigilen bɛ Bamakɔ mais depuis a bangera Buguni k'a ka baara daminɛ a sen ma bila soya k'a fɔ ari somɔgɔw ka sigi ka kuma tile kelen o ma kɛ sigibaga minnu bɛ yɔrɔ in na ye sigibaga ninnu an ka laadala dugutigiw ye kɛnɛ in d'u ma u ka se k'u ni hinɛ a la depuis 1984 donc u bɛ dugutigi ka yamaruya kɔnɔ u ma dugutigi tɛnɛ tiɲɛ u ma dugudenw tɛnɛ tiɲɛ u fana recensélen don diban kan k'a kɛ diban gatigi dɔw ye dibangaw bɛ impôt sara cogo min na u bɛ impôt sara ten mais 2018 kɔnɔ kameleni 3 dibangadenw don ko Buwa Jara Aruna Jara Saliya Jara olu de nana diban kana conseiller dɔw ni gatigi dɔw fara ɲɔgɔn kan ka se dugutigi ma k'a yira k'a fɔ cikɛ tɛ mɔgɔ nɛgɛ olu de bɛnale an ka kungoda min filɛ nin ye n'an ye sigibagaw bila a la u k'u da hunumɛ ɲini ye n'o ye jɛba ye k'u bɛna taa malo sɛnɛ yɔrɔ ɲini ye dugutigi ko nin tɛ fiɲɛ ye an diɲɛ ye kelen ye an bɛɛ ka kan a ye taa yɔrɔ min bɛ yen ni mɔgɔ t'a la a bɛ se k'a ka malo sɛnɛ o assemblée kɔnɔna na u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ u bɛna ni projet ye pour kana lait aménager bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogo min na o réunion don Debanga kun b'a la dugu wɛrɛlamɔgɔ kun b'a la pour que ka réunion participer u y'o liste de présidents min de ta sisan u de taalen u filɛ o ji u kɔrɔkɛ ma n'o ye Mamadu Jara ye min yɛrɛ ma deli ka se Diban o fɛnɛ k'a ka attestation dilan jabatigiya sɛbɛn dilan k'a fɔ ko jaba dugumɔgɔ kuru de jɛra k'i bolo émarger ko jaba ye ale ta ye an sɔmina cogo di sigibaga minnu bɛ kɔrɔlen ni samiyɛda sera n'u b'u ka maloforow ci kɛ mɔgɔ 2 y'u ka maloforow ci kɛ a ye o wele fanga na k'a yira o la k'a fɔ ale ta de ye jɛba ye ale m'a fɔ ko mɔgɔ kana i ka maloforo sɛnɛ ɲina wa ne de k'u ma dugutigi de y'aw sigi ye dugutigi de bɛ se ka aw bali Talema Buguni gendarmerie la Mamadu Jara de ko ale de y'u wele k'a yira k'a fɔ a fɔra k'a fɔ u y'u ka lait sɛnɛ jɛba ale ma jɛ n'a ye ale de ta ye jɛba ye n'ale ko min ka min kɛ n'i m'o kɛ i b'i kuta o donni kama o minnu taara Buguni u seginna ni ne ka convocation ye ne taara convocation na jɛ gendarmerie la gendarme ne ɲininka Mamadu Jara a de ko k'a ta ye jɛba ye ko dɔw de ci k'a la ko ne de ko k'olu ko ci kɛ ko ne de ko ten Mamadu Jara ta tɛ a ka du ta tɛ a fa ta tɛ nka et puis jabaga minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ san 30 ni kɔ bɔ den minnu bangela o jɔw bɛ ka Mali défend front na bi ngo olu bɛ sigi ye don min na a ma ɲini Mamadu Jara fa fɛ a ta tɛ a ma sigi k'a ka ta ye donc an ka cikɛlaw a k'u bali u ka cikɛ la donc olu ye kumakanw ta ka tila k'an wele kura ye ka taa progrès fɛ Buguni progrès an fila bɛ ka ɲɛfɔli kɛlen kɔfɛ o kuma a b'a ɲini anw fɛ an ka segin so an ka taa sigi ka fɔ kɛ jaabi mana b'o la kunɲɔgɔn kelen an ka n'o jaabi fɔ ale ye Mamadu Jara ko k'ale tɛna so a y'o fana progrès yɛrɛ ɲɛna ko n'i y'a natɔ ye ko fɔ k'ale ka lakana sabati pour que k'a bɔ procureur fɛ yen ka na a faso la n'o ye Diban ye ko fɔ ale ka sécurité ka assurer voilà ko fɔ ale ka sécurité ka assurer n ko progrès de i m'a mankan mɛn ka ti taa ko problème t'a la ko n'a mansaw bɛ yen ko de ka taa ni bɛn kɛra min kan n bɛ n'o fɔ a ye kunɲɔgɔn kelen an nana an y'a faw wele a fa min ye Seydou Jara an y'o wele a n'a jɛɲɔgɔn u nana an selen dugu ɲɔgɔn ye yɔrɔ la ka dugu kanfa ci bilala ka taa k'u wele u y'u ka mobili ta k'i kɔ don ka taa Bamakɔ ko dugutigi k'a ka ɲɔgɔn ye kɛ ko u sen t'a la o ye Mamadu Jara fa yɛrɛ ye a ma sɔn ɲɔgɔn ye ma u taara donc u taalen kɔrɔ kɔ dugutigi ni dugudenw u de y'u ka bɛnkan ta o kuma fɛn o fɛn min bɛ n'o ye jɛbako ye ka kɛɲɛ ni Seydou Jara n'a ɲɔgɔnnaw ka kɛɲɛ n'u ka du ka kungo ye Seydou Jara a denw u ta tɛ jɛba ye bi u ta tɛ jɛba ye sini o sɛbɛn fana o pétition taara ne bolo kunɲɔgɔn kelen ka t'o yira procureur la procureur y'o copie ta k'o yira a la a ko non k'ale t'o kalan
ko kuma k'an b'a kɛ cogo di sisan ko Mamadu Jara kuma laban jumɛn b'e bolo k'ale ta de jɛba ye ka d'a ka dugumɔgɔw boloɲɔ de b'ale bolo dugutigi ka signature b'ora a ka conseil n'o ye ne yɛrɛ ye ne ka signature b'ora ne ko procureur attestation bɛ Mamadu bolo ko jabatigiya sɛbɛn don n'a copie bɛ a ka dossier ra n k'a kɛ na n'a original ye ne mago b'a original la n ko mais ka couper coller kɛ k'o yira ne la i b'o yira cɛ min na ne tɛ n ko parce que attestation kɔrɔ jɔ bɛ n'o ye Mamadu Jara fa ye n'o ye Seydou Jara ye o ye attestation jɔ signé 2017 an ka dugutigi cɛkɔrɔba bolo ne yɛrɛ y'a signé maire y'a contre signé n ko mais a ye dugu ka liste de président ni sɔrɔ min kɛ a de y'a ka attestation formulée k'o ban ka sɔrɔ ka taa anw ka signature min bɛ a facɛ ka papier dɔ dugu ma ka to o photocopie o signature collé a ka attestation dugu ma n ko mais fa original a ye a ka saki kɔnɔjɛ ka dɔ bɔ ko ayi ko nin tɛ ko n'Ala sɔnna ma ko don wɛrɛ k'a bɛna n'o original ye procureur ko la sisan kuma n'an si ma sɔn ale b'a bila sariya tigimaraw bolo kan donc kiri bolo da la Buguni an ye kiri kɛ o don seere 2 bɛ ne na mais a ɲininkara ko seere t'a la ne kumalen kɔfɛ ne y'a yira k'a fɔ Mamadu Jara depuis a kɛra den ye a ma se Duba donc anw ka sigibagaw bɛ jɛba ale mɔkɛ ma du sigi ye ale famu sigi ye dugutigi tɛmɛlenw de y'u sigi ye donc depuis Mamadu bangera ani Dibanga ma ɲɔgɔn ye liste de président nin taara don min e t'a ta kun dɔn PV t'a la fosi t'a la uniquement liste de présidence n ko donc o la ne ma jɛn n'a ye procureur ne ɲininka ko yali ko kuma ko ne ko Mamadu Jara ta tɛ ne yɛrɛ ta don ko ne ta tɛ dugutigi ta don Diban dugukolo bɛɛ dugutigi ta ye n'i b'a di mɔgɔ ma dugutigi de b'a di n'i bi mɔgɔ wuli ka bɔ a ka dugutigi de bi mɔgɔ wuli mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ kɔfɛ o tɛ gatigi ye o fa bɛ balo la o fa ma dugukolo ko kuma kɛ ani dugutigi cɛ fo den ka wuli ni liste de présidence signature ye ko signature b'a bolo ko ale ta ye yɔrɔ jɔ ye e yɛrɛ dun ma deli ka se yen liste de présidence yɛrɛ kɛlen k'an minɛ i t'a dɔn ne serew nana o dɔw da sera a ma k'a fɔ olu ti Mamadu yɛrɛ dɔn Mamadu yɛrɛ ka ye u ka du min fɔ n'o ye namelena ye Dibanka o Dibanka i ma deli ka kɛnɛ ɲini namelena ka sɛ ko nin yɔrɔ di an ka ci kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko tigiya t'u bolo Diban donc seere 2 seginna o kan jaabi di don ko jaabi jara Mamadu la ko ka d'a kan ko papier min b'o bolo dugumɔgɔw boloɲɔ de b'o la k'o ta don ko n'a fɔra ko dugumɔgɔ kuru jɛnna k'i boloɲɔ da k'a ta ye yɔrɔ min ye ko dugutigi fɛnɛ boloɲɔ b'a bolo k'a ta ye yɔrɔ min ye ko ne kelen k'a fɔ ko a ta tɛ ko donc ko yɔrɔ tigɛra Mamadu ka tigiya kɔnɔ o kɛra Buguni procureur tun ye Musa Sina Samake o de tun ye procureur ye procureur min tun bɛ ka ɲininkali kɛ aw la ka na se jaabi bɔli ma procureur kelen kun tɛ wa kelen kun don yanni kiri ka se président ko fɔ ale ka taa terrain kan tribunal président Kewulen Dabele o de tun ye président ye o de ko fɔ a ka taa terrain kan n ko donc o terrain kan taga o musaka dɔn de b'o ta kan parti 2 bɛɛ b'o ta 80,000 dugu ye 80,000 sara Mamadu ye 80,000 sara u taara don min na dugumɔgɔ bɛɛ fɔ n'a kɛra muso ye n tɛ cɛkɔrɔba denmisɛn a bɛɛ taara terrain kan kungoda in na ne ye président kunbɛn n bilal'u ɲɛ ka taa an taara jama kanfalen sɔrɔ a yɛrɛ ma sɔn ka se jama ma a y'i jɔ kɔfɛ ko nin ye mun jama ye n ko bɔn nin ye dugukolotigi de ye k'ale tɛ se ka don ni jama n ko o dun y'i place bila ye ko non a siranna jama den ye ani isi kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Zana Traoré donc ko an ka daya k'o kuma ko an ka parti mɔgɔw wele ka na ko cɛjɔ nin ka mɔgɔ tɛ yan u ka mɔgɔ min sɔrɔla ye mɔgɔ kelen dugu tɔ bɛɛ o bɛ dugutigi ka kɔnɔna na donc a ko ko bɔn ko an ka taa kɛnɛ min bɛ yen ni an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sama o kɛnɛ ɲɔgɔn fɛ k'an taga ye nka an b'a kɛnɛ kɔnɔ nin koyi an nana bɛn min kan o ra kilo 12 kilo 5 kilo 12 n'i y'o jateminɛ o bi bɛn kilomètre carré 60 ma o kilomètre carré 60 o bi bɛn hectare 600 ma o Mamadu de ko k'a ta ye nin bɛɛ de o donni kama président a ko ne ma ye ko ko 400 ko bɔn ko an kɔni ye yɔrɔ jateminɛ an seginna ka na dogo o la a ko la ko kuma ko bɛ ne yɛrɛ bolo ne ko bɛ ne yɛrɛ bolo kun jumɛn na jaabi ma sɔrɔ o la donc jaabi bɔlen sisan ko jaabi kɛra Mamadu ta ye ka d'a kan o ka papier b'a yira k'a fɔ émargement minnu b'a bolo o de ye jama ta ye mais ne ko ne de kelen ko a ta tɛ o fɔra ne ye don min na ne fɛnɛ taara appel ta cour d'appel la o donni kama o ko k'an ka avocat ta avocat taara o fɛnɛ ye ɲininkali min kɛ ne la u ko yali Buguni kiri tigɛli la dugutigi ka progression tun ye ne bolo wa ne ko n ko ayi n ko tun tɛ ne bolo ko bɔn ko kiri tigɛli cɛ kanu na k'o de filɛ ko parce que u ye kiri tigɛ Mamadu contre Burama u ma tɛbɛ Mamadu contre dugutigi donc ne ka dugutigi ka progression ɲini ka taa n'o ye ne ye dugutigi ka progression ɲini ka taa n'o ye kiri fɔlɔ kɛla o ma ɲa k'a boloda kura ye a boloda le ye kura ye maintenant kiri nana kɛ o don
mankan yɛrɛ cira dugu kɔnɔ k'a fɔ ko kiri jara na ka da ka kuru kuma tɛmɛna cogo min na président kumana a sira assesseur minnu kun bɛ o kumana a sira mais an kan ka taa jaabi minɛ don min na présidente muso min kun bɛ présidenya la a don na k'o cɛn tɛ ɲɛna k'o bɛ filiyara an coro la ka cora ko kana kiri kɛ kura ye ko parce que minnu bɛ yen olu tɛ se ka kiri tigɛ dossier kumakɔrɔ ninnu kan ko f'an ka segin olu k'o lamɛn cour d'appel la o ye don min da kura ye an taara olu ko non k'o kuma ko ayiwa a ka ɲi ta ko kumakanlabaa minnu ma k'anw fɛ ko avocat k'o ɲini anw fɛ ko a tɔ ye u yɛrɛ bolo donc ka b'o don na ka na se sisan na fɔ kalo salen u de ye papier bila ka na k'a fɔ ko kiri tigɛra Mamadu Kani na anw yɛrɛ ma wele a kɛnɛ ka bilen mais o don na a yirala ye assesseur minnu kun bɛ o y'a yira yali Mamadu e ko k'aw ka du yali e fa bi balo la i ka mɔgɔ tɔw bɛ yen e ko namelena i mɔkɛ kɔ o tuma yali olu ye progression d'e ma i ka dugukolo ɲini u tɔgɔra wa ko progression t'a bolo munna i ma a ɲini k'ale se k'o jaabi ko donc anw yɛrɛ minnu filɛ nin ye taari nin filɛ nin ye yali dugu de tɛ wa n ko dugu de don ko yali mɔgɔw t'a kɔnɔ u ka sow t'a kɔnɔ u ka forow t'a kɔnɔ u bolofɛnw bɛɛ t'a kɔnɔ ko bɛɛ don ko taari 600 ko est-ce dugutigi yɛrɛ bɛ se k'o di ko hali conseil des ministres tɛ se k'o di o don ka na o fɔra cour d'appel la o fɔra cour d'appel yɛrɛ la président ni assesseur fɛ o cour d'appel kelen la aw ye jaabi sɔrɔ ko kiri jara Mamadu la kiri jara Mamadu la ko donc olu y'a yira yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ hakɛ min filɛ nin ye mɔgɔw b'a kɔnɔ k'i bɛ nin kɛ nin ta ye sisan ko kuma ko a bɛ taa nin feere k'a yɛrɛ mago ɲa o kuma ko nin du 30 kɔ bɛ taa min ko kuma sariya la a ti bɛn cour d'appel préfet tɛ se k'a di gouverneur tɛ se k'a di conseil des ministres tɛ se k'a di ko nin yɛrɛ tɛ se k'a di taari 600 mɔgɔ kelen ma ko se ka kɛ donc u nana mun kɛ pour que kumakan minnu taara o bɛ se ka yɛlɛ cogo min na parce que fɛn fɛn bɛ yen ne kɔni ta ye ala ɲɛ siran ye ani danbe mais ni fɛn t'i bolo fɛntigi de bɛ se ka i kumakan yɛlɛma donc an welela filanan min na ne ka progression nana ɲini dossier la ka dɛsɛ ne ko o kuma an ye débat kɛ don min na progression ma ji wa n ko donc ni progression tɛ dossier la ye avocat min b'i bolo o di u y'o minɛ k'o lajɛ ko a k'o kɔrɔlen ko k'o kuraya o kurayara ka taa o kurayalen ko ne ka dɔ wɛrɛ ɲini donc n'u y'o latunu sisan ne ka na ni kura ye n'i y'a sɔrɔ ne ni dugutigi jɛn tɛ ne tɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ o mais yanni o cɛ i se mɔgɔ ci kana cɛkɔrɔba ɲininka ya k'o kuma k'o ka ciden min bɛ taa Bamakɔ k'o kuma ko o de ne jɛn de ye wa a yera sisan k'a fɔ olu bɛna kunnafoni min ɲini b'a yira k'a fɔ dugutigi ni ne ani dugudenw an bɛɛ kan ye kelen ye donc dugu kuruw de ni Mamadu kelen bɛ de ɲɔgɔn na Mamadu Jara ni médecin ye militaire médecin don a bɛ ɲɛ furakɛ kɛ o colonel de b'a la o fana kɛra don min na depuis ye an ye pourvoi fɛrɛ da sani cour suprême cɛ an balalan k'a fɔ nin tun ye Burama Kan ye min ye wulikɛjɔ ye dugu in bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ bi u bɛ sariya kɔ nka u kun bɛ cour suprême kan k'o sɔrɔ kɛ ko jaabi yɛrɛ min dira hali cour d'appel la yan an balalan k'a fɔ jaabi kɔni o fana tilala k'a di colonelkɛ ma u kɔni bɛ sariya kɔ nka ni sariya kɔni y'a bila cogo dɔw la a bɛ se ka kɛ fɛn de min bɛ n'a bɛ bala mɔgɔ la u bɛ fɛn min fɔ jamana kɔnɔ na n'i ye jateminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ na k'a ye maa 1 hectare 600 ko dugutigilakaw k'a sɔrɔ k'olu tɛ sɛbɛnfura dɔn dɔ yɛrɛ tɛ dɛ n dara tɔn sigi k'a fɔ ne ye nin projet in sɔrɔ ka na k'u tɛgɛna bila o sɛbɛn de la o de taara ka tila ka t'o kɛ k'u ye sɛbɛn dɔ di nin ma u ka fɔ la nka fɛn bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ min ye colonel yɛrɛ ye a n'a ka maaw u tulo b'an kan na an labɛnnen bɛ ka ɲininkali ta ka ɲɛ su yɛrɛ ma n'u labɛnnen bɛ n'o tɛ nin ye dabalibanko ye dɛ nka an bɛ k'a ko senni ka sa dan na maire Kalifa yɛrɛ kuma na kɛnɛ ka ye k'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ bɛlɛlen ka tigɛ nin ko in mara in jatigɛ b'ale min bolo bi k'a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin ma. Ne ye Kalifa Sidibe Dogo commune maire ye ne. Monsieur le maire dugukolo min kuma bɛ senna Dibankaw fɛ yen e ye maire ye bi dugukolo ko in e dɔn jumɛn b'a la. Bon dugukolo ko nin depuis a daminɛ kana bila sisan na anw yɛrɛ maire facɛ dugukolo ko anw dati don a la mais an kɛnkile maire kana bila sisan na dugukolo ko nin daminɛna depuis 2017 la kana bila nin yɔrɔnin na hakilina min kɔni banna la n'an bɛ se k'o sereya ani nkalon minnu b'a kɔnɔ n'an bɛ se k'o sereya du 37 min kɔni sigira n nana sɔrɔ maire yara o b'a ka impôt n'a ka taxe bɛɛ lajɛlen sara jamana ye o bɛ san 40 bɔ an bɛ yɔrɔ
yɔrɔ min na komi bi mɛ n balala ka na ye hegitari 600 mɔgɔ 100 ni kɔ sigilen don a kɔnɔ a bɛ san 40 bɔ ko papiye kɛra mɔgɔ kelen tɔgɔra k'a fɔ o tigi kelen min filɛ ye k'o yɔrɔ y'o ta ye k'o bɛna nin du ninnu wuli ka bɔ yen ne ka dutigi mun kɔni sigilen don a kɔnɔ n'u bɛ impôt sara faso ye n'u bɛ wuli tuma min na n dala la mairie da bɛ don o kuma na. An bɛ dugawu kɛ u y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya bɛ n'a kɔnɔ cogo min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an musow n'i y'a sɔrɔ Aminata Hayidara ye masaramani kɛlen kɔfɛ k'ale minɛ na alamisa don o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛɛ fo jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛnɛ kan sarakabaw kɛra karidenw kɛnɛ kan sarabɔ yɛrɛ mun de ye an ka karamɔgɔ dɔw lamɛn. Ne ye Alhaji Suleiman Dambele de n ye wajulikɛla ye radio islamique la n ye alimami ye ɲɛmakɔrɔ Garaba Samaseku ka misiri la an bɛ saya kɛnɛ kan ale n'a ma fɔ nin kɛnɛ nasɔn ninnu kan ko ala ko ta kira ko ta su yɛrɛ min b'an bolo n'an jɛra waati dɔ kɔnɔ an farala ɲɔgɔn na ni laharadenw tɛ an tɛ ɲɔgɔn ye tugun o ye wajuli ko ba ye i n'a fɔ alakira b'a fɔ cogo min sallallahu alaihi wasallam wakafa bil mauti waizan o saya yɛrɛ wasara wajuli ye a alakira kelen ko sallallahu alaihi wasallam don min na ni saya bɛna surunya ale la ani saya tɔ man jan bilen a bɛ saya bana dilan kan sabaw bɛ taa bɔ a ye a y'a kan d'u ma a ko ne alakira bɛna ko don aw la ne bɛna taa lahara ka wajulikɛla 2 to aw bolo wajulikɛla kelen o bɛ kuma wajulikɛla kelen o tɛ kuma o dadelen don sabaw y'a ɲininka ko min bɛ kuma o ye mun ye a ko n bɛ taa ka kuranna to a bolo kuranna bɛ kuma aw fɛ a kana kuranna sɔsɔ foyi la kuranna ye Allahu Taala kumakan ye wajulikɛla min de kuma sa an baden alisilamu o tɔgɔ ye ko saya min n'an b'a kɛnɛ kan saya tɛ foyi to ye k'i ka misɛ o saya ye min n'an b'o kɛnɛ kan an furumuso Aminata Hayidara muso ɲumanba in kuranna dɔnna musoba in ala delikɛ musoba in zikiru musoba in Aminata Hayidara ala ka yafa ma ni ye a sigilen bɛ morikɛ dɔ kun min n'o ye Musa Kulubali ye k'o ye dɔnnibaa ye o dama tɛ dɛ Aminata yɛrɛ de tun bɛ alikuranɛ dɔn a miniji tun ye kuranna ye saya bɛɛ ka jugu mɛ muso saya ka jugu saya tɔw ye an bɛ dugawu kɛ Musa ye ala ka limaniya d'a ma. Ne tɔgɔ ko Abdullahi Muhammed Hausa ka bɔ Murujan Nara Kulukɔrɔ sisan sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ min o ye Bamakɔ Yirimajɔ yɔrɔ dɔ bɛ an b'a fɔ a ma ko kuranɛ durusiyɔrɔ n y'o directeur ye sisan an b'a daminɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ fatuli ma kɛ nafa min bɛ kuranɛ kalan na a ye mun fɔ o la ko hadamadenni mana diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni fatura ko fɛn damadɔ de bɛ minnu baraji bɛ se ma o ye jumɛn ye ala y'a latigɛ sera ka fɛn dɔ kɛ k'a bila ni maaw bɛ nafa n'o ye ou bien hali ni baganw bɛ nafa n'o ye o kɛra kɔlɔn ye o kɛra jiri ye o kɛra fɛn o fɛn bɛ nafa se danmafɛnw ma ala ka dali fɛnw ma o bɛɛ y'o dɔ ye a tant que n'o fɛn jɔlen bɛ yen mɔgɔ bɛ ka nafa n'a ye bagan bɛ ka nafa n'a ye e b'i kaburu kɔnɔ k'i b'o o baraji sɔrɔ o m'a kɛ fɛn si o si ye ou bien i ye dɔnniya dɔ de tɔ dɔnniya bɛɛ tɛ dɛ français ni anglais ni physique ni chimie o tɛ dɛ kuranɛ dɔnniya ala y'o nɔgɔya ye i alfatiha de dɔn e y'i den dɔnniya ou bien i ye mɔgɔ dɔ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ damadɔ k'olu la dɔnniya alfatiha la a tant que n'o alfatiha n'u b'a di ɲɔgɔn ma e salen kɔfɛ hali n'olu y'a di maa ba yirigaw ma e dalen bɛ o baraji sɔrɔ k'i to yen sabanan ye jumɛn na n'a kuncɛra o ye i ka den to i kɔ i fatulen kɔfɛ min bɛ saraka bɔ k'i ye ka dugawu k'i ye hadamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ dugawu kɛ la a bɛɛ la sanfɛ da ye fɛn min ye o ye kuranɛ ye mun y'o kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam mun y'a fisaya ni kira bɛɛ ye kuranɛ mun ye sunkalo fisaya ni kalo tɔ ye kuranɛ jiginna a kɔnɔ mun ye jibrila fisaya ni malikaw tɔ ye a cira alakira ma sallallahu alaihi wasallam o kuranɛ maa tɛ se k'o fɔ ka se a dan na ale kuranɛ de bɛ lakaleli k'a ɲɛ maa minnu tɛmɛna olu ka cogoyaw kun bɛ cogo di anw minnu bɛ yan anw ka cogoya bɛ cogo di an taalen kɔfɛ minnu bɛ na olu ka cogoya bɛ cogo di fɛn o fɛn kiri n'a ka kan ka kɛ e bɛ se ka kɛ i m'a dɔn dɛ n'o tɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye karamɔgɔlaka dɔw y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka banbaatɔ ni ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'i bolo.
an karamɔgɔ an taga Centrafrique jamana kan. Centrafrique sɔrɔlasiw ye Tchad sɔrɔlasiw dɔw faga jamana fila in dancɛ la. Centrafrique marabagaw y'a ɲini diɲɛ tɔnba ONU fɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw boloda k'a ɲɛngili ta k'a ɲɛsin Centrafrique sɔrɔlasiw ma. N'an bɔra yen, IESA jamana ɲɛmaa Joe Biden ale ye tagama kɛ ka taga Tisalit dugu kɔnɔ. A san 100 ye ɲinɛ ye. Kabiri tubabu ye nin duguya wale ta ka farafinna dugu in sɛgɛrɛ Tisalit dugu kɔnɔ ka mɔgɔ caman bɔnɛ u nin na. Nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye IESA jamana ɲɛmaa dɔw ka wuli ka se yen. N'an bɔra an taga Burkina jamana kan. Mɔgɔ 100 ani kɔ ɲɔgɔn bɔnɛna u nin na bingali wale dɔ senfɛ. Burkina dugu min bɛ Sulani. Burkina jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore ale ye tasibila tile 3 tasibila ta ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma. N'an bɔra an taga diɲɛ kɛnɛya ko kan. Diɲɛ kɛnɛya ko tɔnba ale ye sɛgɛsɛgɛliw boloda ka boloci fura fɛɛrɛw ta ka ɲɛsin fantan jamana minnu bɛ yen nɔ. U bɛɛ lajɛlen ka se ka coronavirus boloci bana fura in sɔrɔ. Labɛn in bɔra diɲɛ tɔnba fɛ baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ Gavi ale ni Japon jamana de fɛ. An karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tiɲɛ dɛ. An bɛ dugawu de kɛ o mudameliya fɔ cogo min na basigi ni lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'o sabati ka foli kintani ta ka ɲɛsin bɛɛ ma min ye bi an ka jamana kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛ sanga boda la tugurula ko mɔgɔ min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a tun bɛ wele ko Robert dɔw kama ko Petit Dɔgɔ e ka dɔn kununko Masaramani y'ale wele a fatura k'a to lapitani a tun bɛ furakɛli sen fɛ n'aw hakili b'a la kɔsabɛrɛ in na a yɛrɛ ka kɔɲɔ kɛlen hali o tɛ tɛmɛ kalo 2 kan a ye farigan sɔrɔ o kɔfɛ farigan min n'o kun taara n'a ye ka dada lapitani wulikajɔw tun kɛra ka furakɛliw ta ka ɲɛsin ma a yirala k'a fɔ ko dusukundimi k'o de tun b'a la farigan min tun b'a la farigan in kɔni ma ku a la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka barabara nɔgɔya ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye yarabi Ala a kɔlɔla simina Ala k'o farakaw ta kan